fk ategɛma bka caya n watikama minisema mi ka tagali ko min fɔra o kaa tɛ se ka kɛ sisua sorɔla k'a fɔ ko k'u be dɔ fara dati koni dati mun duru ma bi le 15 octobre ani le 3 décembre nfolɔw bɛ bɔ 15 octobre bi u ma bɔ laban u kan ka bɔ le 31 décembre nka maliyɛw fɛɛn min ye ɔni kuni bɔra ka kɔminike kɛ ka jira k'a fɔ ko kɛlɛ b' ka caya an ka jamana kɔnɔ ko ba wa kojɔngɔ ala koan be wati min na fɔ sisa k'olu bena dɔ fara dati ka minisima bena tɔ malik an nuu bena dati min ka i n'a fɔ le 3 décembre kou b'a sɔrɔ u bɛ lajɛlen ko ka bagasiw cɛ kow tɛ se ka kɛ bilen an balimaw ni kuma ye ma caaman torɔ reseau sanfɛ ni waatina mɔgɔ be ko yɛrɛ ɲiningani sere ka kɛ togo na de ɔ ni olu be bo ka ni janfaa jugu koni kɛ kone mɔgɔ kabana gan ni waati na filɛjɛlen be ka kuma nka populasiyɔn kunu sigilen no k'u ka ɲumɔgɔw de makunnɔ noo ye atoritewye kunu le 14 octobre noo bena samɛdi ma i minisima kun ye kɔminike do kɛ an ka mao bɔra k' jaabi bi kominike kɛra ɔ ni ka kominike an ta do an ka mao bena kuma min fɔ nin k nka mɔgɔ ta dɔ lɔni mɔgɔ bɔra kani kɔminike kɛ kun mina o de la reseau kɔnɔ caaman bi ka yira ka fo kɔ ɔ ni koni bɛ baara kɛ aolkuma yecɛ o kama ni wati la uu ka dalakan bilajelen sange an balimaw an tado a bena kɛ lamato maliw ni wati na ni manga de bɛ jamana kɔnɔ fenmi kafo ko nations-unie koolu ka kominikee kira b minisima koni ka tagaliko la aw yɛrɛ pasera jumenna u ka nin kominikei kofɛ ay' hakilina ta di komanter daka nations-unie ya yira k' fo ko maliatoritw be ka victoire min sorɔ o ka teritoryo de digilen b'u la ni watina o de kama ni bi o boraka nin kominikeikɛ ko ni ka fo ko minisima koni tɛ se ka bɔ bile ko ka daka ko faalu bea maliow an b' do ka fo ko ni e mamin ka baara kele noye sspen omogo ye noo ye sema ye olu ni fransi bolo be ɲɔgon bolo o de kama yeni kobolo ba trase kabila an ga mogɔ halibi an be togo an ga ɲomogow ko n' olu bora n'u ye kominike minkɛ an be je ko ɲifa aw ye réseu sanfe fen mi an ga maba caaman bora ka kuma koyi konfen mi kominike oficieli koni mabo an bena kɛ togo min na an be ɲɛfolika wo kunnanan bolomao ni de kɛra vi akcoto ye an ye min sorɔ sisan ka yira kafo ko f nations-uni ka kominiké ye ka yira ka fo koolu min ye minisma belekɛ kata man na ka jira a na kafo ko ni wati gelen kuna la ko anga mogɔ be ka faha an ga jamana knɔk kama ko minisima ka kontra kou bɛ dofwaajira an ye kuma munfu ye o ma du hakili o kama ni waatina maliyɛden belajilen kaan ka fara ɲɔgɔn ka ka marshe dɔ boloda men ni parti la o sentala an belajilen ka bɔ k'an ka arme suteni ka ira k'a fɔ ko minisima ka bɔ an ka jamana kɔnɔ waa kɛ sababu ye an be se ka hɛrɛ ani lafiya sɔrɔ togomi n'o ma kɛ kontra e dɔ be fara ka wa u be sigi an kunna o ka elema bɛ mali kunna sisa a be ta fɔ 1000 personn ma n'o de ye ma bata ani kɛlɛ an ka mɔgɔ kun ya laɲini k' fo ko ma ba duru kan ka bɔ bi walasa gɛlɛya kana dɔ la to knbetab Asante de Samburu me anya yo gila bado o kono na to ka foko do bi fara o fana ka fami an sira video kun ma jaspe ga fa ma chama bi akto to la ni mi suru zo san fe o de albi aya so lonto guban te bila ne nga mo ka komnige o seli ke ni ko yi wala sa be se ka fomo ko ni ma suru na. mi akana ro janya akambe